Malmo ambe folidi au kelen pema anga korolen la fasabaw ani korolen la batubaw ani femye bamana la dakoro kebaw ambe folidi au bema folo ne toye Bakari Sangare u ba foma namara fama ne be barake buguni radio Arc-en-Ciel la bi anka munumunu salo kono anye anyere soro kulikuro yoro djume anko amako kayo ni kayo ko fo abe kulikuro daminena bi ambe anka ngana do fe ani anka belebele do min dugulente doni nasraka farafia klebien fambulo infe mo kanyi ayreda amina kramo ban kaba mena atofo awye yani anka do barokono atoy Mamadou Kulubali kramo Mamadou Kulubali do ko kayo Mamadou do ko Jafre Mamadou wa do yere fana ko Sinzani Mamadou kramo ba aniko mba aniko e dansoko mba aniko anita mba ani gbeni tanate ani fempela mba de maya ka kene misono ma ka kene muso be ka kene sinyogon be mba aniko mba awa aywa bi anka munumunu salo kono ambora au kan kulikoro yambi kayo mogo kan yere kunda ka yere kofo anse kunya oyika salema ukumu konna wiye kramo ba ibsi ka yere kofo anyina an kono bi to kondo Jafre Madula an fana bi do kayo madu ngani koni sira ka yere kunye fo anye ibora mogo mununa ka kla ka olu fana fo an yere fana ye donc obe ani flelke ba o ban kelen belajene nafa kramo ba danse ko ni ko tuguningo amba o jaranya kosobe yenga nyira kun kofo mi foli lase obon wa kaw ma folo timilina ka groupe mo kaw mi foli kala ka bobon wa ka seya ma afu atama sela ko mi ma nato soro o kana atato soro mo foli ka folo no foli tabana ka boy neto ko Mamadou Kulubali mi bo Sinzani ba wa jamana sharia klachugo la ha fo ko kula Sinzani ni ba kulukoro nyaga ni ko kula Sinzani dro pebado mais ni ba fo jamana region na a fo ko kulukoro Sinzani parce que ni Sinzani mi meseku anu tekele ma Sinzani mora seku Sinzani na kana bledu yan va fa yadi o yoro ba fo mo ko Sinzani madu bon more kana yela maya o sandan duru nyinay bon nyela menne o ba fo mo ko kayo madu tu ba fo ko Jafre Madu o koni ni afacho be ma afacho jo ni ndoko saba koni o be Mamadou Kele namba aniko aywa bashite kramo Madu am se ka fo kramo Jafre Madu e danso iniko ambe ika salema ukumu kono kulukoro yampi kayo yampi an so dialendo ko sebe kada kan am bisimla konmana anana soro bamana korolin dafalen bi ibulo ya ko sebe kramo Madu sigilendo de kan yan isigilen do Jafre ko de kan wa walma isigilen do fenworo kan wala ibe tiendaw fana ke wa awo o Jafre ngo de farala kan ko somaya damene o yir latru dai na latru daw ke o kan do latru daw kono ka furakelu ke o kan do furakelu konna no fokana Jafre ngo faraka o Jafre ngo farala kan o samwa nyana je de nyinai safula samuan fla nyana je de nyinai Congo o me korole furakeli ni latru da koni o be o saka jan parce que ni go san fo ka be Musa Traoré menana fakana samina aka fanga chena samina ka bo san furakeli ni latru da koni o be o me Jafre ngo o ta o samuan fla nyana je keto de chino tai awo mena doni et dans so iniko kabiri san bakelene keme konontoni bi konontoni kelen san esklimbe doni ni kanya Jafre ko in kanya kramo Madu ni nya famya ibora ka foko ibe latru de da nanko ale ma ko tien tien da usugu ya ukacha ibe tien sugu jon de da ibe kala jan de da walma ibe tien nkuruni de dawa walma ibe bantron de dawa ibe tien sugu men de da o ba for latru ma ko latru sultan woro o ne bo de da kamene sejula kata adamana kata malejula kata alubala kata talikila kata enzanilo marani almangushila kana alabu talane masa Sulemani Sawla
ka taa nuhungɔrɔ la ka na garan na ka na lawusan na ka na sumana na ka taa kolaba sigi ne b'o de laturu da awɔ ayiwa o tɛ basi ye ni i bɔra ni ka o yɔrɔw ɲɛfɔ i bɛ tiɲɛ suguya min da n b'an dalen don a la maaw bɛna faamuya sɔrɔ o la kosɛbɛ i ka sanyɛlɛma in a kɛnkɛrɛnnen de don nin fɛn fila dɔrɔn de kama walima ladala ko wɛrɛw bi i bolo yan i bɛ minnu kɛ ni ka fara jafrɛn ko ni tiɲɛda in kan wa bon lala ko wɛrɛ minnu bɛ yan komi ni i kɛra dɔnnikɛla ye k'i bi mɔgɔw furakɛ bon furakɛli bɛ na ni jigiya de ye dɔnnikɛla ma bon dɔnniya gundo caman bɛ yen n'i k'i b'a ɲɛfɔ o bɛɛ a ɲɛfɔ man di parce que a gundo ka ca mais min ye kɛnɛkanko ye bɛɛ yɛrɛ bɛ min ye o ye jafrɛn bɛna bɔ so kɔnɔ k'a da dukɛnɛ ma ka ngɔnnu ni jɛmɛw fa kun k'a sɔn ka misiw ni baw faga san tɛmɛnen ya hɛrɛ min kɛ o foli ye nin ye ɲinan zangura fana ka jan na o de bɛ kɛ o ye kɛnɛkanko de ye bon laturu da ninnu caman bɛ yen o b'a sɔrɔ o tigi bɛna i n'o kelen min don so kɔnɔ i b'o filɛli kɛ o ye gindo ye i n'o fila cɛ furakɛli fana bɛ ten mais jafrɛn salɛmɛ sɔnni o ye kɛnɛmako de ye dugu diɲɛ bɛɛ bɛ na Mali dafɛ jamana caman bɛ o bɛ na nin ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan kuma tɛ a bɛ dugu min kɔnɔ ma bon o ye diɲɛ ka ko ye o bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna diɲɛ kɔnɔ o kun ye n'i kɛra soma ye jafrɛn n'i y'a ta k'a minɛ lajinɛ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ a sariya yɛrɛ yɛrɛ jafrɛntigi ka jafrɛn salɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ fo k'a sɔn mɔgɔw ɲɛna min b'a jira ko i tɛ n ka mɔgɔ juguya i tɛ n ka mɔgɔ kɛlɛ parce que jafrɛn in telen ni tiɲɛ de ale ni dɔnni sugu wɛrɛw différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ ale basi tɔ différence b'u cɛ parce que ale basi n'i ma baara kɛ tiɲɛ kan a tɛ réussi dɛ hali n'i yɛrɛ y'a ta n'i ma kɛ tiɲɛ kan i bɛ sa sɛgɛrɛ magotigi min minɛ fɛ e k'i kɔnɔ diya ye magotigi ka hɛrɛ sɔrɔ k'a kɔnɔ dogo i domakɛ la a bɛ tila san sɛgɛrɛ mais n'a bɛɛ y'a kɔnɔ diya ɲɔgɔn ye i bɛ baara fɛn o fɛn k'a la a tɛ loupé mais ale kɔni ko tiɲɛ tant que ni a fila ma taa tiɲɛ kan faute bɛ n'a la kɔni y'a diɲɛ ko o ko kɛ ka n'a fɔ tiɲɛ kan ne y'a ni ɲalaki ma ko in kɛ ne kɔni nana fɔ i ka jafrɛn na ne jo t'a rɔ mais n bɛ fɛ ɲalaki don mais kojugu kana sɔrɔ a la n ka se ka bɔ a la o kɛra diɲɛ ko o ko ye n'i y'o fɔ a si la a b'o baara kɛ dɔrɔn o tɛ mɛn o koɲɛ bɛ nɔgɔya n'i fana jo bɛ ko min na mɔgɔ y'a jalaki ta k'i sɛgɛrɛ mais e de jo b'a la i fana m'o ɲɛfɔ minnu bɛ k'i jalaki olu bɛ malo k'a sɔrɔ e yɛrɛ ka kuma tɛ yen mais n'i kɔni ma fɔ tiɲɛ kan ale tɛ maa dɛmɛ nkalon kan na hali n'a misi 100 faga ale kɔni défaut bɛ fɛn fɛn b'ale la o y'o ye kɔni ale jafrɛn yatimɛw jigi de don n'an b'a ta u b'a fɔ ko falatɔ jigi den kelen dɛmɛbaga don n'a b'i bolo mɔgɔ ba yɛrɛ kan i bɛ se k'o balo i tɛ kɔngɔ i tɛ minɔgɔ n'i bɛ tiɲɛ kan i ka jama maa wara cogo cogo i bɛ jama bolo i ka hɛrɛ bɛ se i bɛ dugu min kɔnɔ n'i ye jafrɛntigi a bɛ dugu min na a ka hɛrɛ ma se jafrɛntigi tɛ dɛ a bɛ nkalon kan parce que n'i ye jafrɛn ta i bɛ lemaniya de jafrɛntigi bɛ kɛ lemaniyabaga de ye mɔgɔ hinɛ de bɛ don i la i ka juguman tɛ se mɔgɔ ma mɔgɔ bɛ dɛmɛ ni sira o sira ye jafrɛntigi taabolo de ye o ye mɔgɔ jigi tigɛlen k'a jigi tugu fa k'a fɔ ko ne nimisa kun bɛ n ka diɲɛ na ko jaa diɲɛ ka di jafrɛn ko gindo belebele bɛɛ de o ye ka taga mais ka lawuli kama k'i bɛ taa bin mɔgɔ kan ka juguman kɛ jafrɛn t'a tigi dɛmɛ o kan parce que n'i y'a ye min fɔ ye k'a walanwalan jafrɛn ko la Mali tɛ dɛ lajinɛ tɛ faransi tɛ jafrɛn bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɔra jumɛnda fɛ ko jafrɛn don ne maro tɔgɔ bɛ fɔ a tigi hali n'a bɛ Ameriki ne ni paraji kɔni Basi Dumbuya i m'a ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o min ko f'i ye bon ni aw ka ɲininkali sera ma fo ne ka fɛn fɔ diɲɛ fana bɛ min faamu parce que ne tɛ dɔn ko aw bɛna nin kɛ ne ye ko ne ka client dɔ bɛ faransi o la ne wele ko mɔgɔ dɔ bɛ ka ne photo ta k'o bila ɲɛfɛ k'u ka numéro k'o jukɔrɔ o fana ne ye faransi ɲina mɔgɔ ne ka numéro ta ne de kan mais ne t'u dɔn a tigi ye Bamakɔka ye ko Musa Sɔma a wolola faransi bon o bɛ n ko recette kɛ k'o nkalon ŋɛŋɛ ka bɔ o tigi yɔrɔ n'aw nana ka fo ne ka fɛn fɔ diɲɛ bɛ min faamu jafrɛn ko kɔni o ɲininkali fɛn fɛn ka da ala y'o fɔ n b'o fɔ a tɛ nimisaw la ayiwa o tɛ basi ye karamɔgɔ jafrɛn Mamadu Kayo Madu faamuyaliw sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na nka jafrɛn min bɛ e bolo jafrɛn kelen de don walima jafrɛn sugu joli de bɛ i bolo bon jafrɛn min bɛ n bolo jafrɛn ladon ma a bɛɛ ye sugu kelen ye sugu fila tɛ bon u b'a fɔ cogo dɔ la ko kɔnɔ min bɛ to sanfɛ ka yɛlɛli kɛ
n'a jiginna dugu k'a bɛ ala kɔlɔsi sika foyi t'o la n'a jafrɛn fɔlɔ ta n y'a ko min y'o n ko diɲɛ yɛlɛma fɛn de sika t'o la a bɛ ka bi sini a bɛ kɛ cogo di n fana y'a dɔ ta ka bila new ɲɛ ma y'a ta n yɛrɛ tɔgɔ la ni dɔnnikɛla ni kɔrɔla i kuma bɔ i denw de n fana y'a new ka ɲɛsigi ta ka gɛrɛsɛgi ta fɔ 6 sango sini ma sinikɛnɛ ma new kana pɛridi parce que mun ne kala jafrɛnko la n'o kun ye sogolo jume denkɛ ye ko Musa dɔgɔmani a ko ne kana basi ni ju ɲini mais basi ni ɲino ale b'a fɔ ne fɛn tɛ fɔ ye min kɔfɛ bon guno mɔgɔ tɛ mɔgɔ kɔnɔ bɛ sɔrɔ kɔntan b'a fɔ guno manga ya basi na ko Musa ma min fɔ ne n'a y'a juje a ko n kana o ɲini teriya min manje n kana o ɲini jigiya min manje n kana o ɲini ma guno kelen tɛ ko min bɛ du kɔnɔ ale salen ko guno wɛrɛ tɛna fɛn kura ye bon k'a b'a sara 2014 a banna o la fo bi guno kura ma fɔ ne ye bon a fɛn o fɛn fɔ talupɛɲa mɔgɔw ma dege n'o ye jafrɛ b'i bolo yɔrɔ ni gɛlɛya sɔrɔ n'i y'a fɔ ma n ko e de ye nin ko in kɛ bon f'i ka nin kɛ tan n'i ma nin kɛ tan nin yɔrɔ de don n'o y'o kɛ dɔrɔn o bɛ bɔ yen o bɛ ne wele ka ne waleɲuman dɔn bon ne ka baara dɔ ye jamana kɔnɔ jafɛntigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fili min b'i la ne y'ale wele téléphone k'a fɔ ne b'a fili bɔ a tɛ se ka déplacer dɔ ka na n'a bɛ k'i kɛlɛ sungurun tɛgɛ yɛrɛ n'i y'a parce que n'i y'a ta cɛ sabatɔ kan muso sugu dɔ bɛ yen i t'o sungun dɛ n'o sungun k'a b'i faga bon n'a y'i mɛn nɔ i tɛ se k'i yɛrɛ fila dɛ f'i ka wuli ka jafɛntigi wɛrɛ de sɛgɛrɛ kunbɛrɛntigi tɛ se k'a yɛrɛ fila f'i ka wuli ka jafɛntigi wɛrɛ sɛgɛrɛ min b'a dɔn o bɛ se k'i bɔ a la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni sa ye ko n'a y'i minɛ k'i kɔnɔ funu a ye n'a misi 100 faga a b'i faga mɔ o tɛlɛma ye i man ka muso min sungun tigɛ n'i y'o sun tigɛ jafɛntigi yɛrɛ la i man ka muso min k'o sun tigɛ ma deli k'o fɛn gisilen ye fɔlɔ n ka kunbɛrɛntigiw da an b'olu an jafɛntigiw kɔni bolo fila mais kabini ne donna jafɛnkɔrɔ kabi nenɛkɔ adama ninnu tele kana tomana fama ninnu tele la ani babugu ya ninnu ani ka taa lajinɛ baranfara mamadi la parce que n'a jafɛn kɛ fila ye baranfara mamadi nenɛkɔ adama ne tɔgɔ kama fila de kun bɛ ne bolo ne fana ko Mali la fo ne ka kɛ nenɛkɔ adama filanan de ye jafɛn ko n'an ka jafɛn kɛ fila ye tɔgɔ ni jamu kama mais ala barika n y'a tɔgɔ ni jamu sɔrɔ dɛ mais n kɛlen ka tɔgɔ ni jamu sɔrɔ n sera ka kɛ sabaliba ye ka majigin ne bɛ bɛɛ t'a dɔn ko ne jafɛn madu ye fo ni mɔgɔ y'a f'i ye ne yɛrɛ tun y'i kɛ fonctionnaire ye mɔgɔ t'a dɔn na bon n y'o kɛ sisan mɔgɔw kana siran n ye ni mɔgɔ siranna mɔgɔ ɲɛ i mɔgɔ bɛ fɛn caman na i t'o sɔrɔ bon ni mɔgɔ n'a gɛrɛ la ɲɔgɔn na a b'a kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn ye ko caman bɛ yen i b'a ye o bɛɛ bɛ nɔgɔya karamɔgɔ Jafrɛ Mamadu ni i bɔra ka ɲɛfɔliw caman kɛ yalima tana dɔw bɛ Jafrɛ na wa tana bɛ i n'a fɔ e bɛ fɛn in dɔn kosɛbɛ tɛnɛ i n'a fɔ tɛnɛ sugu jɔn kelen Jafrɛ yalima n'i ye Jafrɛ ta fɛn dɔw kɔnnen don i ma k'i kana olu kɛ wa tɛnɛ Jafrɛ sariya ye 2 de n'i y'a ta ne ko ni a y'i sɔrɔ sungurun tɛgɛ min na n'i tɛ kisi a bɛ fɔ o ma ko cɛsɛbɛtɔn a bɛ fɔ de mais an balimaw y'a ye an tɛ se lajinɛ k'a fɔ la olu ko cɛsabatɔn n balimaw y'a fɔ ten ko tɛ lajinɛ in cɛsɛbɛ mɔgɔ min ye mɔgɔ sɛbɛ ye o ka tɔn lajinɛ a bɛ fɔ ten mais balimaw tɛ se cɛsɛbɛ fɔ la o b'a fɔ ko cɛsabatɔn o y'o ye bon n'i bɛ cɛsabatɔn na e de bɛ se ka muso ko baara kɛ jafrɛ na mɔgɔ muso ma boli taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛ ka woro bɔ a kɔ e de b'a sama a bɛ don a tigi ma i y'a woro bɔ mɔgɔ den ko a ko ne den tɛ d'i ma k'i sabute i bɛ diɲɛ baara o baara la i bɛ jafrɛ sɔrɔ a diyara o ye a ma diya o ye o muso kelen bɛ sigi ko fo ni ko i tɛ muso fɛ yala karamɔgɔ Mamadu i bɛ Jafrɛ cɛsɛbɛtɔn nin na wa ne yɛrɛ ye cɛsɛbɛtɔntigi de ye n'i donna jafrɛ ko kunun ko cɛsɛbɛtɔn de don komi bi mɔgɔw tɛ se u yɛrɛ la o y'o kɛ jamatɔnko de ye jume tile jafrɛ kun tɛ di mɔgɔ ma ni tɛ cɛsɛbɛtɔn i y'o faamuya parce que cɛsɛbɛtɔn kiriyara la fɔlɔfɔlɔ la basi yɛrɛ kiri waati cɛsɛbɛtɔn ko jamatɔnkun t'a la maa kɛra o bɛ mɔgɔ musow minɛ o la n'i y'a baara jugu min k'a la o tɛ nin minɛ i ma ko kɛ i bɛ dɛsɛ i muso b'a k'a t'i fɛ bon o de kosɔn mɔgɔ y'a ɲɔgɔn lajɛ ka taa fɔ jumɛn k'a ka kalandenw mɛn ka kojugu k'u la maa yɛrɛ t'a kalama a y'a kalandenw wele ka na sɔnni kɛ bon mɔgɔ n'i bɛ cɛsɛbɛtɔn na n'i y'a walemuso sugun tigɛ jafrɛ k'i faga mais mɔgɔ min bɛ jafrɛ sabute i b'o muso sugun tigɛ jafrɛ tɛ fɛn k'i la famakɛ muso i b'o sugun tigɛ parce que basi ko tɛ papier rɔ famakɛ n'o y'i sɔrɔ n'o y'i ti o y'o bannen mais basi t'i fɔ a kama muso min bɛ n'a tɛ furu la n'i bɛ cɛsɛbɛtɔn na a tɛ furu la mɔgɔ si ka woro t'a tɔnkɔrɔ i b'o sugun tigɛ a tɛ faga mais ni woro bɔra a tɔnkɔrɔ su n'i y'a sun ale su i bɛ sa o tɛna ye o ye mais diɲɛ baara o baara i b'o bɛɛ k'a la
bon min ye jamaton ye i tɛ se ka muso ko siya o siya tɛ se k'o sɔnni k'a la ni mɔgɔ ye muso bɔsi la i bɛ kasi de i tɛ se ka sɔnni k'a la n'i y'a sɔnni k'a la i bɛ sa muso ko sɔn ti k'a la i ta ti k'a la mɔgɔ wɛrɛ ta ti k'a la bon maliyɛnw b'a fɔ o ma ko furubatɔn muso ko baara de ti k'o la bon cɛsɛbɛtɔ baara siya bɛɛ bɛ k'o la mais u puissance la différence tɛ u puissance ni ɲɔgɔn cɛ puissance ko ye tiɲɛ de ye i ka baara kɛ tiɲɛ kan ni ma bon maliyɛnw ma don ko kɔrɔ u b'a k'u ta ye mɔgɔw dun bɛ Mali la bi u bɛ jafɛrɛn dilan u yɛrɛ ye k'a di mɔgɔw ma o sɔmɔ an b'olu dɔn mais n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ bon n'i y'a ta olu fɛ ne m'o fɔ dɛ ko n'a jafɛrɛn ta yɔrɔ yɛrɛ la ka mɔgɔ lasigi baara bɛ na puissance degré don fanda baara ni faama baara u tɛ kelen n'i y'olu différence dɔn k'a k'a kɛɲɛ ma a client ma e janfa a y'a min fɛ se bɛ ɲa a ko se b'a ye a y'a se la baara kɛ se b'a ye a y'a fɛ ye ko se t'a ye yɔrɔ ne y'a baara k'a nkalon tigɛ bon futi bi k'o la mais se b'a la a ma ca ka seya la baara kan ka kɛ cogo e y'o fɔ a y'a fɔ bɔ n'i y'o kɛ o tɛ perdu comme an bɛ kɛnɛ na jumedenw yɛrɛ bɛ kɛnɛ na ni ma ka wuyan fɔ bon parce que ni n ka sara bɛ kɛ diɲɛ san o san bɛ mɔgɔ bila ka na la kab'a daminɛ na dɔ bɛ na bɛti ayiwa karamɔgɔ Mamadu ni i bɔra ka olu ɲɛfɔ n bɛ segin ka na kɔfɛ dɔɔni i bɔra k'a fɔ ko i ye jafɛrɛn dɔw ta ko k'a bila i denw ɲɛ walima i bɛ dɔnni min kɔnɔ nin ye ni o ye jafɛrɛnko ye ani ni tiɲɛda ye ani furakɛli e y'a ta tiɲɛ wa walima e y'a kanu de ka k'a ye ka sɔrɔ maa tɛ du kɔnɔ ou bien a b'aw ka du kɔnɔ ka kɔrɔ wa a bɛɛ ka kɔrɔ a tɛ o tɛ sisan ko ye dɛ sira jɔn fɛ a bɛɛ mɛnna kabi parce que ni ko m'o tariku fɔ o ka jan dɛ parce que n'a fɛ ko ne jafɛrɛn Mamadu Kulubali bon maa o maa ye maliyɛn ye n'a fɔra ko Kulubali bitɔn si i kan ka hakili sɔrɔ siga t'o la Dansago komi kuma dɔw bɛ yen n tɛ se kuma na an b'olu fɔ k'o du tigɛ ɲininkali minnu ka nɔgɔ an bɛ tɛmɛ n'olu ye a bɛ ten ayiwa o tɛ basi ye i bɔra ni ka a jira an na sisan ko i bɛ san yɛlɛma in kɛ ko jafɛrɛn ta ko kabiri san 1991 san ni o ye 1991 ye o ye jafɛrɛn san yɛlɛmaw daminɛna o waati ninnu na yala tiɲɛda in i ye tiɲɛda in san yɛlɛmaw fana daminɛna kabiri o waati de wa ou bien o y'a sɔrɔ i bɛ tiɲɛ de da wa o y'a sɔrɔ ne y'o fɔ kuma kɔnɔ n ko tiɲɛda in ka kɔrɔ jafɛrɛn ko nin n ko jafɛrɛn san 22 ɲɛnajɛ o de ye nin ye mais tiɲɛda in bɛ o mɛnna furakɛli bɛ o mɛnna ne y'o de fɔ yala i tiɲɛda karamɔgɔ ye jɔn ye i furakɛ karamɔgɔ ye jɔn ye bon min y'an bolo don laturu la o b'a fɔ o ma ko sirado dajo a bɛ sarako la ni tilebin bolo cɛ o bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ a bɛɛ bɛ kulukuru fɛ o b'a fɔ o ma ko sirado dajo dajo fɔnba bon min a y'an bolo don laturu la mais min y'an kala laturu la k'an se laturu la ka bolo don dozo tɔn na o b'a fɔ o ma ko sarakola jatigi jara o b'a fɔ o ma ko jatigi kurunin a bɛ ban waati min na ale fatura a bɛ ban waati min na o y'a sɔrɔ yen nɔ dozo ɲɛmɔgɔ tun don o ye min n kala laturu la ka n kala donsoya kɔnɔna kumaw ni a dankuni fɛnw na o y'o ye karamɔgɔ Mamadu e Dansogoni ko an bɛ foli di kanubaw ma ka ladiyabaw kelen kelen k'aw bɛɛ sɔrɔ ka aw fo maa minnu mako bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ belebele in na an nalen min kɛra yan an ɲɛ ye min ye o bɛ lakali bɔ anw yɛrɛ kun bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya ne Namara Fama an ni karamɔgɔ Madu bɛ ɲɔgɔn fɛ halisa Kayo yan dɔw ko jafɛrɛntigi Madu dɔw yɛrɛ ko Kayo Madu a bɔra ka fɛn camanw ɲɛfɔ a ka furako la ni o ye jafɛrɛnko ye ani a ka turabu ko nasiraw fɛ sisan karamɔgɔ Madu ni an bɛ yɔrɔ min na nin komi sisan an bɛ san yɛlɛma kɛnɛ de kan e ka san yɛlɛma kɛnɛ in kan an ɲɛ b'a la an ka ŋɔnifɔla ngara dɔ an ka jamana in kɔnɔ yan ni o ye karamɔgɔ Seguba Tarawele ye sira jɔn de bɛ i ni Seguba Tarawele cɛ i bɔra ka waati minnu fɔ nin ye nin waati ninnu ka daminɛ waati ninnu na ka n'a bila sisan na i ni Seguba Tarawele bɛ ɲɔgɔn fɛ wa walima ko kura don wa ni Seguba ka jɛ tɛ ko kura ye dɛ a san ka jan n'a Seguba kanu Seguba fana Madu kanu ko wari ko tɛ Seguba y'a ko dama min kɛ Madu kɔrɔ kanu bolo ma o tɛ se ka fɔ ka s'a dan na a daminɛna a mɛnna awɔ a mɛnna yɛrɛ yɛrɛ de a mɛnna awɔ e Dansogoni ne ko ayiwa karamɔgɔ Madu an ye faamuyaliw sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na n dalen don a la filɛliba jama ani lamɛnba jɛkulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛna faamuyali sɔrɔ nin na karamɔgɔ Madu an filɛ sayɛlɛma min na nin ye sayɛlɛma nin a b'i mun nafa lase jamana ma fo ka na se dugu ma ka na se du ma fo ka na se e yɛrɛ Madukun ma a bɛ nafa min lase jafɛrɛn sayɛlɛma a bɛ kɛ de
parce que mako minnu dilan san tɛmɛnenw la mako siyaw bɛɛ b'o la problème tigi fɛn o fɛn nana n'olu mako ɲɛnabɔra o waleɲuman dɔ foli de don n'a y'o waleɲuman foli kɛ a bɛ san kura min kɔnɔ o san bɛ se ka k'a ma hɛrɛ sɔrɔ san cogo min na mɔgɔ min bɛ gɛlɛya kɔnɔ o gɛlɛya ka ban sɛgɛn min bɛ jamana kɔnɔ o sɛgɛn ka ban a bɛ dilan de parce que ale bi ta la an y'a dilan parce que salon ne ka ɲɛnajɛ bɛnna coronavirus ma mais Kulukoro faamaw y'u jɔ o la ko ne k'a kɛ bon o bonya min kɛ o bonya na ne madu hakili ma bi n'a misi san ka sɛ san ka ba san k'o di faama bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Maliko la sanko Mali ka se ka gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ olu ka ban ma kɛ faama ka wari di yan dɛ ne yɛrɛ de y'a bɔ n ko u y'a bonya min ta ka ne sɛgɛrɛ parce que ne taara k'a fɔ n ko faamaw ɲɛ bɛ ne yɛrɛ la mais n'a y'a dɔn salon k'u ɲɛ bɛ ne de la ko ne kan ka ko kɛ ko nin tɛ ko lankolon ye bon min fara ne fana y'u jansa misi la o de basi ma sanko jamana ka se ka ɲa u bolo a hɛrɛ tɛ fɔ ka s'a dan na parce que jafɛn ko Mali tɛ dɛ ne fana bɛ baara kɛ fu parce que ne ka jafɛn na jamana si tɛ yen ko ne tɛ n ka baara kɛ yɔrɔ min na bon o bɛɛ foli de bɛ kɛ i tɛ jamana si tɔgɔ dɔn ko u ka foli tɛ ɲɛna ayiwa ni maa min mago bɛ karamɔgɔ Madu Kulubali la Jafrɛ Madu an filɛ waati min na sisan o tigi bɛ e lasɔrɔ cogo di bon n'i bɛ ne lasɔrɔ n'i kɔni ko n'i sera Kulukoro yɔrɔ o yɔrɔ ayi quartier a lamini fan o fan n'i ko Jafrɛ Madu ayi filisi t'o la dɔw b'a fɔ ko taa k'i ma se dɔɔni dɔw b'a bien ni sagi tɛmɛna u b'a ko sagi kɔfɛ dɔɔni i bɛ taa nin quartier de b'a fɔ ye u bɛ du jiri la ayiwa karamɔgɔ Madu kuma kuncɛ kuma jɔn de b'i bolo bi ka kɛɲɛ ni san yɛlɛma nin ani folikan jɔnw de b'i bolo folikan min bɛ ne bolo ka foli kɛ aw minnu mara Bamakɔ kana ka foli kɔ Ala k'aw waleɲuman dɔn Ala k'a ka baara sankɔrɔta ni n'o foli kɛ an ka Kulukoro donsoba n'o ye Abilaye Fanjo Jara ye ka foli kɛ a la a n'a ka donsoden Kulukoro mara donsoba de ye Kulukoro fan bɛɛ mara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o donso ɲɛmɔgɔ de ye ka foli kɛ ale yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen a n'a ka donsoden bɛɛ ni ɲɛnajɛ in daminɛ na u bɛ cɛsiri min k'a rɔ Ala de b'a dɔn ko k'u bɛɛ la ani bɛ dugu min kɔnɔ a dugutigi ni alimami ni dugutigi cɛ ni muso u bɛɛ bɔ ka na baara min kɛ ne Madu ye k'u fɔ bɛɛ la foyi tɛ ne fɛ fɔ nisɔndiya foli awɔ i dansɔgɔni ko an bɛ foli di aw bɛɛ ma y'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛna faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ ko in na an b'a fɔ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw ni ko aw dansɔgɔ aw kan bɛn waati wɛrɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ wɛrɛw caman kan